بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وذريته ولمن تبعه بإحسان إلا يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. أشيلا هرلا على كان كلي هرلا على كان قبتومنا على كان سبون مون كاين على كان لبون من دام أمان سيزني الله سبحانه وتعالى تقبل كماي على ميني ويا بدمنا نوبا بلابا على مين سوناكا بجمع دوين سجي ولا تكى أين جمع تملي أنسجلان كنا كلينغا كعلى ديلي مو على كسكي برا نوباين على مين ويرانا مافو asababu ke dawbe amayira olula oluma foi ke ala afana ira la amuna ama foi de ama wala ambe folini tando ke ala subhanahu wa ta'ala tando mi nati ban daven bebe faranya gonga ku shike ka bara bebla ku chiu bebla ake ala tando ansa ku ta sara soro kaba parce que ki miri doron fien sama kablama eki miri doron senta kablama eki miri doron ibe kuma eki miri doron be yelike ni kelen besara adama demba shibeke ala tando la atse ka banin saraba wala angon me tando ke ala an se ko damayira de la ko fe ka tangayini ala kelen fe ka tangayini masasanu mayin fe ka bo shitana dangalen toroma shitana mi ni adama den ni tefiyo ako innal shaytana aduwwan lakum fatakizuhu aduwa ako shitana oy a adama dawun jugude ayaw jija ka shitana yaram ne kake awore jugude ka sababu ke shitana ko kabe adama dem bed lafi bani adama ka sababu ale halakila onofe memuya sama yere boyan ala khana aw bela jaran kisi yere boyama mamina kuma la surunya boloma afala ko meleke beka sujudu bi anfa adamai ale de yibba kat saka sujudu bi we sabla ko dala kabo bogola ale dala kabo norola no tasuma kale saka sujudu bi ay abada memuya sama yere boyan muya sama sadir wolola nyana ni banaw de banga jamanaw kono abanga du kono abanga kablawla ko karsa sorla nyana sisan kontu so atama konta boyan ay nala ya boyan ni ma boyan abike de la donc la amayina ala fe hashidiya fitini yerabuya fitini yara bi juguya fitini abe an kelengele min dusukuna amayina ala fe ala ka ko ka boy sababu ke fendo de do agunonguna abe adama dem bedela rasulu kishin neme bay aleta ale disi chila jibrila fe meleke banani me jibrila yere bolo de yachi ka kala ka nguna imbo rasuluti ma juguya mo juguya ti do akono juma ma tonda dusukuna katun fio o madel kake bo aleta bola bo abamuna ala delu ni do nyinu ni kito iyereka kijija iyerela suno abadama dem bela juguya nguna ne abadama dem bedusukuna fona bola rasulullah aleta de bola jibrila fe allah subhanahu wa ta'ala ka yamara yakono ka konono la ka fem bla yoro la noro ko bla nguna yoro la wala jugu ya tsara rasulu kono aframa ko jugu fana ma jiga kono ni ya mai ba fa ya ke ajigila kono ayra madil ka jiga kono ngake o chide mai ambe kishini neme jidi aka anasu dingo sanumo anaka sahaba anim tabi'una ila yawmil qiyamah mami no lu ya labatu fokata sai kiyama doma no islamawe anga mo bedema kofe anga bisigi kome aya yira wala kafo ni ala ma bashi kana nala yan kenaya kakla kafo ko dorrate bashi fuite ngo juma amesigi ka alislamawe blasra ni wajul kanyumawe rasulu kota ala kota ninkai ni mai u blasra no lu anti sali wala de man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi ni mo mi ngoni ni jija
ka ala ko barake ka lase mɔgɔ ma ka fuye iyo ki yɛrɛ de ka sababu kɛ a foyi ti sala ma e bɛ ka ki yɛrɛ de donc o courage no cɛsiri no fɛnw an b'olu ta ala jati kama o la k'an sigi nin kɛnɛ in kan k'a fɔ aw ye k'a fɔ bi jumadonya in ka sigi o tɛna kɛ dɔwɛrɛ kɔnɔ dɛ o bɛna kɛ cidenba in ka tariku de kɔnɔ a y'aw tulo majɔ kosɛbɛ a k'a lamɛn caman b'a fɔ arasulu caman b'a fɔ kira fɔlɔ kira laban Mustafa mais jɔn de don olu t'a dɔn ka sababu kɛ a tariku ti fɔla bilen kosɛbɛ a ti fɔ mawuludi yɔrɔw la ka caya a ti lakali mɔgɔw ye u k'a mɛn mais fɔ kira ka tariku de ka fɔ mɔgɔw ye u k'a faamu e nan'i sigi cɛ min ka bangeli kɛnɛ kan o cɛ yɛrɛ ka lahara foyi ma fɔ e wulila ni ko wɛrɛw de min ti o kira in ka lahala ye a ka kan a bangeli don in na a ka tariku ka fɔ alisilamɛw ye a ka fɔ balimaw ye nga komi an b'a kalo kɔnɔ juma o juma an bɛ sigi kɛnɛ in kan k'an balimaw ni alisilamɛw bilasira ni wajulukan cɛɲɛw ye o la bi sigi bɛnna mawuludi kalo ma min kɛ an tɛna fɔ k'an bɛ bita kɛ dɔwɛrɛ kɔnɔ dɛ ayi an bɛ bita kɛ arasulu ka tariku kɔnɔ balimakɛ balimamuso i tulo majɔ i ka kira ka tariku lamɛn kira fɔlɔ ni kira laban ka tariku lamɛn a nana cogo di jɔn don a bɔla jɔn na mɔgɔ jumɛn yɛrɛ ye kira ye arasulu waati jumɛn don a nana bɛɛ kama wa ou bien a nana gun dɔ de kama wa a nana dafɛn bɛɛ kama wa i tulo majɔ i k'a lamɛn ngali n'a sɔrɔ i delila k'a lamɛn i tulo majɔ i k'a lamɛn i ka dɔ fara i ka faamu kan ne balimakɛ wali ne balimamuso o ye bi sigi kun ye k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛ k'an n'aw ye ala k'an ni sababa bɛɛ si b'a kanu kosɔn sɔli ala rasulu rasulu kisi nɛmɛ b'a ye n'i ma arasulu dɔn kira fɔlɔ don kira laban don a sababu kɛ a nɔrɔ dala san ba caman ka sɔrɔ an fa adama ale ma da ala fɛ fɔlɔ a sɔrɔ mɛlɛkɛw bɛ bato k'a ye o ye suwana fɔ k'a ye a nɔrɔ bɛ kabakolo la san ba caman nga a da kira fɔlɔ ani kira laban don kuma min don f'a ka faamu a dala kira tɔ bɛ ɲɛ mais a cila laban de la fil akiri zamanul akiri donc kuma min a cila kira bɛɛ kɔfɛ waati laban na a yɛrɛ ko ten k'ale cila laban na mɔgɔ sɔn mandontɔw kana na yenge ale mandonw ka lebu kan ka sababu kɛ an sisan mɔgɔw an lafolen don siw ti ye bilen sijantigi man ca i si janyana cogo cogo sisan a janyalenba ye san 90 san 100tigi man ca dɛ o la sijantigi ti ye bilen ale mandonw ka lafo mandontɔw kana yenge o kan ka sababu kɛ kologɛlɛya ti ye bilen fɔlɔ n'i y'a jateminɛ dɔw y'u si bɛɛ kɛ ala kow de la musokɔrɔba dɔ tun bɛ yen maa min a fɔla ye k'a fɔ ko diɲɛ laban na ko dɔw bɛna na k'olu sijansɔrɔlaw ye san 100 ale ko la ilaha illallah ko n'o kun kɛra ale ɲɛna k'ale tun b'o waati in bɛɛ kɛ kuruwo de kɔnɔ ka sababu kɛ k'o ti si ye parce que ale kasira a ka sinaban fatula a san 200 a kasila o la k'o ma don ye don ma o ye k'o fatula san 200 k'o ma don ye don m'o ye komi ko mandon ngara dɔw bɛna na k'olu la sijan sɔrɔlaw ye san 100 tigiw ye ni min ye san 100 sɔrɔ k'o ye sijanbaw ye ale ko la ko ne o waati kun kɛra ale ɲɛna dɛ k'ale kun tɛ so jɔ san 100 o kama ko maa bɛ so jɔ san 100 kama wa ko san 100 ti foyi ye parce que ale kasira den kan den san 200 den fatula o la min kɛ ko denw ma don ye don ma o ye k'o fatula san 200 san 800 sɔrɔlaw tɛmɛna san 1000 sɔrɔlaw tɛmɛna san ba caman sɔrɔlaw tɛmɛna mais bi olu laban kɛra mun ye o kɛra saya kelen de ni mɛna dugukolo ka cogo cogo i laban ye saya de i fana ni ma mɛn i fana laban y'o de o la ko ye min ye dɔrɔn o ye silamɛya de ni kɛra silamɛya dɔrɔn o de da ka di la sijansɔrɔ tɛ si dɔgɔmaninko tɛ silamɛya de do sinon hali ni ye san 1000 balo ka sɔrɔ i tɛ silamɛ ye don dɔ i bɛ nimisa o san 1000 bɛ k'i bolo fu de ye
mais hali ni dana san fila ma diɲɛ kɔnɔ ni o san fila in kɛla ala ko kan don dɔ i bɛ nimisi wasa sɔrɔ i bɛ lawasa sɔrɔ i bɛ lafiya sɔrɔ badabada dali la sababu kɛ diɲɛ ta in ale bɛ ban ale bɛ tɛmɛ mais lahara ta dun n'i y'o sɔrɔ o ti ban o ti tɛmɛ dɛ i b'o la kuda ye o la an b'a ɲini ala fɛ ala ka sababu ɲuman kɛ an n'aw ye o la arasulu n'i t'a dɔn a cila dafɛn bɛɛ ma a ma ci gun kelen ma dɛ ale cilen kɔfɛ lujurafɔ tɛ yen bilen dɛ k'a fɔ ko kira ma na ma o kuma tɛ yen bilen dɛ k'a fɔ k'a fɔbaga kun tɛ ɲɛnɛ o ti fɔ lahara bilen dɛ lahara k'a bɛ gɛlɛya dɔw ma dɔw bɛ kuma ka kuma ka kuma fɔ kana se ko kuma ko i kun tɛ misiri wele kan mɛn wa ko lujurafɔ tɛ yen bilen dɛ ka sababu kɛ ko n'i kun bɛ misiri wele kan mɛn k'i kun kan ka ɲininkali kɛ ko nin ye mun man kan o la k'a bɛ ɲɛ f'i ye o ye min ye o ye silamɛya min ye ko ɲɛ kun bɛ f'i ɲɛna o la kuma in kɔrɔ ye min ye dɔrɔn ko lujurafɔ tɛ lahara bilen k'a fɔ ko n kun tɛ silamɛya kalama n ma kuma mɛn ayi k'o fɔda ti maa si bolo lahara bilen dɛ o la an ka bisigi o ye kira yɛrɛ ka tarikuw de a cira kana dafɛn bɛɛ ma hinɛ kosɔn kana dafɛnw bilasira k'u gɛn ka bɔ nkalon sira kan k'u bila tiɲɛ sira kan ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jaa bid-din al-islami allazi la yaqbalu Allahu yawm al-qiyamah dinan ghayrahu ale de nana ni silamɛya dinɛ ye silamɛya jɔsen duuru ye o nana ale bolo kana di maa o ma a ko ala subhanahu wa ta'ala ti minɛli kɛ dinɛ wɛrɛ la lahara dinɛ min ye silamɛya ye tɛnɛ ye dɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama ka da ala ka alakilebaganciya la ani ka da kira yɛrɛ ka cidenya la ka sɔrɔ ka seli jɔ ka sun ka sɔrɔ ka jaga bɔ ka heji ni o sira tagamani se kɛla mɔgɔ min ye kɛnɛya b'o la nafolo ko b'o la silamɛya jɔsen duuru min filɛ nin dɛ ka arijinɛ sɔrɔ dɛ a sɔrɔ cogo foyi de tɛ yen nin kɔ ka nin da di cogo la a fɔra ko k'a kɛ cogo min a fɔra ko ka seli kɛ cogo min k'a kɛ ten a fɔra ko n'i ka nafolo sela jaga ma k'a jaga bɔ a fɔra ko n'i ye se sɔrɔ ka heji ni sunkalo sela ni bana t'i la ka sun nin duuru min filɛ nin ye dɛ nin yɛrɛ de ye silamɛya de ye ni mɔgɔ min nin minɛ cogo ɲɛ k'a kɛ cogo ɲɛ a ko lahara kad aflaha o tigi kisi la ni mɔgɔ min ma nin minɛ ka ɲɛ lahara kad kusira o tigi bɔnɛna dɛ o la an b'a ɲini ala fɛ ala k'an kɛ nin minɛ ko ɲumanw ye nin duuru min filɛ k'a minɛ cogo cɛɲi na k'a baara ko ɲuman na ala ko nɔgɔya ne n'aw ye ko n'i ma kira dɔn a nana ni silamɛya dinɛ ye a cila waati laban na dafɛn bɛɛ ma wiladatuhu warada'atuhu a bangeli a n'a lamɔni wulida sallallahu alaihi wasallam bi makkata yawm al-ithnain الثاني عشر من ربيع الأول عام الفيل ويا سان تقول ko samakɛlɛ san ka sababu kɛ masakɛ dɔ kun bɛ yen a san na o de kun wulila k'a bɛna alikaba ci k'a ka kɛlɛdenw wuli ka na ko fɔ alikaba ɲɔgɔn batukɛyɔrɔ ka jɔ ale fɛ yen walima ale bɛna alikaba ci ka taa a jɔ ale fɛ kira bangena ka bɛn o san ma o de la u y'a fɔ kira bangeli san ma ko amal fil n'an filɛ o kalo la arabi awalu tile 12 sima yɛnɛ a sera ka ban hakili la a bɛ kɛ tarata su fɛ tɛnɛn wula fɛ ka dugujɛ tarata la yarɔ sima yɛnɛ o sera ka ban fɛn min kun ye kalo ye o tɔ nana kɛ sɛmɛni ye ka n'o tɔ kɛ tile ye o sera ka ban ala k'a yira an kɛnɛma na a ko n'i y'a jateminɛ kiraba min filɛ nin ciden sanuma min filɛ a yɛrɛ bangena mankan dugu kɔnɔ a bangena tɛnɛndonya de fɛ a bangena arabi awalu tile 12 n'an filɛ o kalo in kɔnɔ nin kira bangena o la a ko min arabi awal amal fil fɔ ko ye min a ko samakɛlɛ san ka sababu kɛ a yɛrɛ b'an ka maa caman bolo e ma ye u b'a fɔ dɔw ma ko musa minɛ den u b'a fɔ dɔw ma ko musa minɛ san wali jɔ minɛ san wali tan san ni den bangena ka bɛn waati min ma a ka ca ala fɛ o waati tɔgɔ bɛ da a la
ola filitika watima debe anga makorola olukmoke kasababu ke wolo sebe ko kunje kasababu ke wolo sebe ko kunje te papio kunje ke dena ola oba fo ko ne jomine sai wal ne musa mine sai wal ne morbo kele sai wal ne tan sai rasulu takerola ko sama kele san kishin neme bak wasumiya ama wiladatihi amal fili lianna malik al-habasha arsala ama wiladatihi jaysha ila makkah akum miya togoda ko sama kele san ko sabla habasha masake okuye kele dewne ci asan kira bangil sana kata manga li hadimil kaabati al-kaabati likoso alema famanda al-kabaye ala kasode al-kabaye ra yoro dobe o bola arjina kono kana o ti jan fende o bola arjina kono kana o ba sifasimala ibn afaki boch ala kaso a chilima no gore ala tison ala baka yoro latan wala wo sanda ko rasulu bangina ka be o sai maminge afara ko sama kala san anana ka be al-kabati wa kana fihi filul azim fa ahlaka Allahu al-jaysh ikraman li wiladati an-nabi sallallahu alaihi wasallam wala nabi yele dowla ko do ba fa ko mawlidi may ko ifa yare bangili to ko ube ikakira bangili ko may dakono kika maba bangili may dakono uma famuya afamia baliado depuis première classe là depuis madrasa classe flani classe sabala nintaru ko be fo mo goye udunto olu kalan dabla alamuna ukade un kalal dabla atar ko laki ni be den kalala madrasa sokono iko ndabe se yoro nunu maw ngo keleno do mawlidi de yelmela kake nin sorola nin nana nin fola nin garata suro ngo mawlidi yere jumenye kata mawla donia kira ka bangeli tarikula ika kira ananata ika kira ningundu nindo ko fom ode mawlidi ola o foli mumo ke bidaye ne balma ke balma muso I hakili da kuma yinfe classique no mogo be kala tarikula ka depuis premier classe nuna ka darsu do kala nengo ka darsu do madrasa dongo muna malmu to fol dabla muna tik deum kala le dabla olula o fana ya photo ede o fana ika maba bangelu photo dala demsano ede o fana ikira fana ka bangelu photo ede ito dabla o wajul kero de besiki ko kele ne fo mogo we ola amayina al-islamu fe akafamu mawlidi ti bidaye de mawlidi ka yirade kira bayin nga bangeli nusoja benna ka nusoja yira islamawla akla ka katar kufuye ukafamu ne ya jetimne sama belebele dok mala bangan alebe haklima ko ke adama den ne bise ka fili sinon ni fendo be ne o mai iba bangan mi tusuku bangan chamando abi tusuku abi joati songata ka don kama samai mason kata samai jo na ya geto goto samat songata ako samatigi o ka hakili maya mafoinya yoro halakili be samatigi de eni ka hakili maya eko kibal kabachi samana ka hakili ndaya bangando hakili foi tafe aleiba alkabachi lima samatigi ko fokachi awe ka ge ko fokachi ako o kira ka bangeli sana ko ne ya jetimine Allah subhanahu wa ta'ala e kelebolo mbe halaki me kelebolo halaki la jumengama ala mede ko ikraman li wuladati nabi sallallahu alaihi wasallam kunna manga bangeli boya kamade ko Allah subhanahu wa ta'ala e kelebolo mbe halaki sabla una ko bina alkabachi samawuni samatigi ay kelebolo bawli kana no e malikul habasha masake kalibna alkaba kubba o bena kira bangeli sama minge Allah subhanahu wa ta'ala e kelebolo mbe halaki me kaya ke jumen kama ko boya koso kira bangeli edungo ko o bangeli o nusoja irale bidaye edungo ko bangeli nusoja irale ko madanga ita ima famude alsa nyeni malmake wal malmamso ima famu fio foi tola nima baraji misorola iti du misorola ira be baraji basorola kasababu ke ebe ka irade kira fm anusoja benna mayi bagayi
mais menta no soja yira bangella Allah subhanahu wa ta'ala yira yira afo kwa kan ka kedi ka sababu ke ayenin kelebulu bay halaki kira bangel no soja kam wa o damate de ko ba chaman kela furusukaw fe ko do kume koinso kira bangel no soja kam Allah subhanahu wa ta'ala e koinja uka bolso bado fara kume samba chama ube boli bato akono tulu oba ko ra bi mene tulu nunu bo olu son ube olu bato ubu kungo folue mogotina tulu kala sadir atulu tiban tulu meka mene tasuma be ka mene boli bato so ngono tulu inflene atiko abiba ko domna tulu kala ay samba chama kelati shitana boyan ko dugu a shitana ko dugu tulu tikala de abe bala tasuma be fudino abe mena yaram mais arasulu bangel la de ala yo tasuma o du fefana edungo tukoti anyeni sa malmanke anyeni foti ma wuludila foi tala ay rabe ka den ka kew akanka fam mawludi bidaya de ola me feka minfo rasulu kishin neme baye abangina sama kele san olu kele bulu halakila akan soja kama kakla ka furusuka ka koja no soja kama ka sangan so boli batu so bay ka be karkari Allah subhanahu wa ta'ala de oke kira bangel no soja kama ola aya fam de ko ba chaman kala la de ko arda'atuhu ba'da ummuhu suwayba al-islamiyya suwaybatu islamiyatu ya lamo bamso fana fatulen ko fe khadimatu ammihi abi lahab miye abinake abi lahab ka barade musoma ele ode arasulu fana lamo arasulu bamso ko fe bamso fatulen ko fe asawga bamso fana na fatu ashito sanworo akosuma halimatul saadiya suwaybatu ko fe halimatul saadiya fana ya lamo fana kabla bamuwe halimatul saadiya illa an balaga umruhu 4 sanawati halimatul saadiya ya lamo fogana shise sananima warda'atuhu ba'da ummihi suwaybatul islamiyya khadimatu ammihi abi lahabi suwaybatul islamiyya tu oyekira lamo abamso kofe muso falo mi alamo otogo ko suwayba oyeshi nama kira rasulu kofe suwayba mi abinake abi lahabi ka barade musoye okume sokone oye abi lahabi ka barade musoye ofana shindama alamo abamso kofe summa halimatul saadiyya ila an balaga umruhu 4 sanawati suwaybatul islamiyya kofe halimatul saadiyya ofana nana shindama akoni mena obulu fo nana se sannani ma oya rasulullah mo fo kana shi se sannani ala kani sababa be halimatul saadiyya koni alamo amena alebulu ashina nana se sannani wafatu ummihi wa hadanatuhu bamso ka fatuli anaka lamo abamso nana fatu tufiyati ummuhu sallallahu alaihi wasallam wa huwa fi sadisa min umri rasulu kishin neme baye abamso nana fatu ka shito samoro odlango kira balola kira sendila yatimediyala miskina ya sawo ke ni fasala ibeke yatime fa fatula kasora ama bange ni bamso nana fatu ka farafaka itogo beke ko miskina ibeke miskina ay yatimediyanke depe amasoro asorole fana asanworo bamso nana banfana koro kira sindila yatimediyala ka lamo miskina yala mbekela kira folo na kira laban anga ka famuya anga kanga misaliata nunu nefe rasulu kishin neme baye bamso nana fatu ka shito sanworo wa hiya raji'a min al madina wakala kasura asegito do kabo madina bamso kundara madina asegito kana maka anana fatu wakati zahabati ila al madina li ziyarati kabrihi abihi wa ma'aha jadduhu abdul muttalib bamso era kuntara de madina kabita kira
fa zura no ye afurke bamuso fatula an segito kabo madina parce que akuntala rasulu fa kaburu zura no ye kira fake abdullahi ale fatula ale sudona madina kono rasulu bamuso fana o tara kabta kira fake no ye abdullahi kabta zura madina ale bola makka kabta zura ale segito kabo kira fayin zura yoro la ale fana ka wele sela ala ka wele fana sela alema وقد ذهبت إلى المدينة لزيارة قبر أبيه ومعها جده عبد المطلب بمسو فرفتلا كسرو أشيبه سامور لا أتولا كسر بمسو كندلا أفا قبر زورا مدينة دون وسكتو على كويل سلا وقد دفنت بالأبواب وهي قرية بين مكة والمدينة فهدنته أيمن خادمة أبيه عبد المطلب الله أكبر ممنا ونتو عليبوتو أفاكا برزورا لا مدينة alaka wele fana nana se abamsoma wa asura ashibe sanworo ale nana fatu abuabi yorola abuabi yoro ye dugo mi mangani madina che bamso nana fatu wa afara shudo o yorola fadu funati bi abuabi yoro mi madina ani maganche koro amba aminata dala o yoro de la ola sisan Umu Aymana nana kana lamo sisan bamso bane Umu Aymana nye Abu Mutalibi de o ka bara de musoma no ye afayere rasulu fake ka bara de muso dokume ko Umu Aymana o de nana kana lamo bamso fatule ko fe o asro rasulu shibe sanworo fahadunatu Umu Aymana khadimatu abihi Abdullah miye afa Abdullahi kabara de musumaye o de alamu bamsu fatu don kofa alhamdulillah wala akalla mon konona o de bitugo la kanasa tarbiyatuhu wa wafatu jaddihi kira kallamo ani mo ke fatuli ako kama bi tarbiyati ba'da wafati ummihi jadduhu Abdul Muttalib وكان يحبه أكثر من حبه لأولاده أكو بامسو فاتولي ميغي أموكي عبد المطلب ونانا جو ني الله مولي وجرانا الله مولي وكو يانكن كسبة وكان يحبه أكثر من حبه لأولاده وكو يانكن كتما يردين توبك رسولك كنغا دالي ولما بلغ عمره صلى الله عليه وسلم 8 سنوات مات جده بعد أن كفله 2 سنين أتكرا كاب ألمو جليا كنو كلامو يتمديا كنو كلامو مسكينا كنو مالما كمالو مسو إكا كراباي كرا فلان كرا لابا من نبنا تا أنسو كنو دو ممنا دافن بسو كنو لهرا أكالا مونا كتارو كلا من إكا دو كفوكو جياتي فوي Diyan gere ya dono abiban amoke Abdul Muttalib ya lamo mekmamina rasulu kishin neme bay ashin na lese sanshegi amoke Abdul Muttalib fana na fatu tukune o kelen ko fe ka lamo sanfla kabako do o lango nga sindila yatime de yankono asindi kana lamo miskina yakono bamso fatule ka shito sanworo amoke Abdul Muttalib o de jolane akal lamoy o ya lamo mamina rasulu kishin neme ba shinna na se san shegi minge amoke Abdul Muttalib na fatu kelen ko fe ka lamo sanfla ale de sanfla ke ka alamu ako o fatule ko fe wa ba'da wafati jaddihi kafalahu wa ba'da wafati jaddihi kafalahu amuhu Abu Talib amoke Abdul Muttalib fatulen ko fe abina ke nana kana lamo sisan no ye Abu Talib abina ke Abu Talib nana lamo
o ku ye fagantan se foyi kunto ye wa kana fakira fawasa Allahu rizqahu wa kana fakira fawasa Allahu rizqahu mo kay fatule bina ke nana jona la mole no ye Abu Talib ala ku ye fagantan de mame o ya rasulullah mol damne ala nana o garsige yiriwa ka soro kola ka danfolo soro ka fembe jiti mame ay rasulullah mol damne o ya bina kedi ako o ya la mo minge o kala mo konnana o kun karleno fengo ala e femin klade ako wa kana sallallahu alaihi wasallam fi muddati kafalati ammihi kani'an bima khasamahu Allah wa yasara ako abina ke Abu Talib kal lamon kono rasulu kishin neme ba ko ngala karil bagaye ala e femin kla ay akume karno e do annata kumambo o kala lamon kono amanna tabaya ke amagir foika ala e minda madron akume karne oye rasulu kishin neme bay abina ke kal lamon wati kono ngala kari bagaye ala e femin de ama ala e min kla e do akume wasane oye ani min no ala e fana parce que Abu Talib o abina ke o alla mol damne sanshegi o kala mon korna na se bagange nunuma ana bagange damne raiyatul ganami wa safratihi al-ula ila shami rasuluka bagange anaka takama folo kata shami jamana maganga kumbeta jago de ke ubeta fɛn san yo ka min san kana olu fana kɔfali kana ne oye shami jamana kan a yɛrɛ ka bagangɛ ani a ka tagama fɔlɔfɔlɔ ka taa shami o de filɛ ne kana sallallahu alaihi wasallama fi sigarihi yar al-ghanam li ahli makkah bi ujratin ya'ishu minha rasulu kishin neme bay akume bagangɛ aka demsanya kono ay bagangɛ maganga we o sara akume balo ola iye halala nyini sa olla adama de kana iye refusa ya bara doma madama ni be halala nyini na o kafsane nyagami de o kafsane haramu duye de barake iki halala nyini iki yere balo rasulu kishin neme bay ay bagangenge o sara akuma yere balo ne oye o kera maganga we ولما بلغ التاسع من عمره سافر إلى شام مع أمه أبي طالب بالتجارة ما من أشينا ناس سانكونندو شين دولا أتغاملا ككفو أبي نغوك أبو طالب ما كتا شامي جامانا جاغو كسو وكون دالا جاغو دلا سابلا سينا نكوي ما من أوياكا لامودامنا على نانو غارسغا يروا ويسروك suna oku ye fanzai one arasulu tara nyogove shami jamana ka jago koso kaba ko e me usele shami jamana ka nasara morido kume nasara karamogo do o ya e minge parce que arasulu kishin nebe bae atogo nana ka kwa erenye kitabu kono taurata kono injila kono ka fo chide mbado bina chide mi ni ale nyogomada nyogontina da ale bina ci wati labana ale be kira tobe kofe ale be daven be kofe kabini jinaw adamadon ale be kofe be de ka sogona don ale be jono e lahara olu yo tarku ye korole mamina anabina ke nana shami jago kama wala ma karuba min busra arahu rahibu bahira akhbara ammuhu فأخبر أمه بأنه سيكون آخر أنبيائه ما من أولنا نسي وصل على بسران دوغلا نظر كرام قدو يمينجي وتوكو يبهايرا عليكو يدون بغباي أيها يدرو تغمشين مفلا أو تغمشين بدافاني رسول الله كيشن نمي باي أسرع كبينوكو كلا الدنيا كبينوكو كلا كبارا أكون نمين فلي min flene ko ni mina ke kira laban de ako ni mina ke kira laban de kira laban min to fola de ako ni nedu wa soro o ya nyini nga folo
ko ni den wo ko k'ale den no k'i den yɛrɛ do ko awɔ ko ne ma da o la ko ko munna ma da o la nansara karamɔgɔ de fɔ binakɛ ma ko parce que min nana tariku kɔnɔ den min filɛ nin nin tɛ sɔrɔ a fa ɲɛnɛ wala binɔgɔkɛ ko la ko tiɲɛ don ko tiɲɛna a fa dɔgɔkɛ de ne a fa fatula wala ko ye tiɲɛ ko parce que ko olu ka tagamasiyɛnw la a nana cogo min k'a fɔra ko den tɛ sɔrɔ a fa ɲɛnɛ dɛ donc ko nin ye kira laban y'i bolo o sɔrɔ k'a ɲini a fɛ k'a ka segin ni den ye dɛ ko n'o tɛ n'a ma segin ni den ye ni juguw y'a ye juguw b'a tagamasiyɛnw dɔn u y'a kala tariku la u kana n'a minɛ a bolo ka ko dɔ lase a ma wahayira a y'a ɲini a binakɛ fɛ n'o ye Abu Talibi ye a ko Abu Talibi ma wa talaba minhu an yarji'a bihi khawfan alayhi min aduwwin yatarakabu ko a binakɛ ma b'a ɲini fɛ i ka segin ni den ye joona joona den min filɛ nin ye ko segin n'a ye n'o tɛ ko juguw bɛ k'a ɲini siran kosɔn juguw kana na a minɛ i bolo jugu min bɛ k'a lakɔlɔsi parce que a nana tariku kɔnɔ min kɛ u bɛ k'a jateminɛ kɔlɔsi denw na n'o y'a ye den min na dɔrɔn u b'a essayer k'u b'o latunu Ala subhanahu wa ta'ala ka latigɛ bɔrala min kan o bɛ kɛ bolo tɛ se ka tile datugu dɛ ayi ni dugujɛ nana ni sɔgɔmada nana su tɛ se ka to yen dɛ jagoya kɛnɛ bɛ ci Ala ye a da min kama a bɛ tɛmɛ o sira fɛ a ko i bɛ segin ni den ye joona dɛ n'o tɛ ni yahudiyaw y'a ye ni juguw y'a ye u bɛ sɔn k'a gosi i bolo juguw bɛ k'a lakɔlɔsi وقد استدل على نبوته بعلاماته التي في كتب أهل الكتابية إذا تغمشين ببانينا أكان نبيمايا كان تغمشين ميو نولو نانا كتابو كنو أهل الكتابي كتابو دونغو نو يهودياو نو إنجيلاو ني توراةو ko anana olu kono togo min dɛ o tagamasiyɛn bɛɛ bangela den na o la i jija i ka segin ni den ye joona ko tagamasiyɛn bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ kira laban ye don nataw la na ɲuman laban min fɔla dɛ ko nin de don a ka tagama filanan o kɛra an ba Kadija bolo a taamana ka taa Sami tagama filanan na jago dɔ kosɔn n'o kɛra kudugumuso Kadija tuguni wa hiya allati katabathu o y'a ɲini furu la o yɛrɛ de y'a ɲini k'a ka ale furu n'o ye an ba Kadija ye alhamdulillahi rabbil alamin muso ku ye kabila batigi muso ku ye muso kɔrɔtalen wa kanat zata sharafin wa malin tasta'jiru rijala fi maliha muso ku ye mɔgɔ kɔrɔtalen nafolotigi bakulu a kun bɛ cɛw sufuru a ka wari la k'u bila baara la k'u sara Rasulu taara o cogo la o kun b'a bolo baara la ka taa jago la a ka tagama filanan o y'a sɔrɔ a si bɛ san 25 وقد اختارته لهذا العمل لأنه سمعت بصدقه وأمانته وأخلاقه الشريفة ويا رسول السكان قبل أن نفلو كنا قبل أن نفلو بارلا كسببك كوي رسول كجوجو مومي أبي مكارم الأخلاق كوي نوي جوجو بدما سبلا عليه أكا تشيمه عليه أمكو تشيم فلادو تشيم تجدو دنا يمغدو جوجو كرتالو بالا Ola ale a suganti ka bila ka nafolo ko kunna ani o ka baaraden tala jago la ɲɔgɔn fɛ wa kana ma'ahu kadimuha maysara fa ba'a wabta'a wa raja'a bi ribuhin azim oni an ba Kadija ka baaraden tala ɲɔgɔn fɛ baaraden tɔgɔ kun ye ko Maysara ani Maysara tu taara ɲɔgɔn fɛ tagama filanan in na u taara jago kɛ ka sanni kɛ ka segini tɔnɔ ba ye u ye feere kɛ ka sanu kɛ u segila tɔnɔ ba ye don kabini Kadija tu bilala baaraden ta la kabini a bilala jago la ko ɲɔgɔn ma deli ka kɛ u taara u teliyala fɛn bɛɛ sanna yɔrɔ kelen tellement que Rasulu kanu bɛ mɔgɔw la tellement que a ka di mɔgɔw ye tellement que danaya mɔgɔ don hali tɛrɛmɛli t'a la n'u ye prix min fɔ dɔrɔn o tigi bɛ pressé ko f'a tigi bolo bɛ pressé ka wari bɔ k'a di o ye sanni feere kɛ o cogo la ka segin ka na ani Maysaratu kun n'o ye
Khadija ka barade aya rasulu sufuru ka bla ka nafolo kuna utara nyɔgɔn fɛ jagola danaya kama wa utale fana kabako kɛla sababu kɛ n'o ye prim fadro obedi tremel ta la fi an ka tremete mɔgɔw yɛrɛ kun bɛ ka kɛlɛ kɛ a ka feerefɛn nɔfɛ u ye sanu fana kɛ ka segin kana ni tɔnɔ caman ye ako ziwajihi bi sayyidati Khadija u segilen a ka furuli kudigimuso Khadija ma sabula ale y'a ɲini furu la a si kun ka kɔrɔ ni a rasulu ta ye ba'da ruju'ihi bi shahrayn min safratihi al-thaniya tazawwaja bi sayyida Khadija wa hiya allati katabathu ako a segilen ka bɔ a ka tagama in na kalo 2 kɔfɛ a nana kundigimuso Khadija furu mais ko yɛrɛ de y'a ɲini dɛ o y'a ɲini a fɛ k'a k'ale furu siri rasulu ye sɔnna a y'a furu wa kana umruha 40 sanata wa umruhu sallallahu alaihi wasallam 25 sanna o y'a furu ka sɔrɔ o si bɛ a y'o furu sa an ba Khadija furu ka sɔrɔ an ba Khadija si bɛ san 40 a rasulu yɛrɛ si bɛ san 25 ni ma ɲinɛ san 10 wali san 15 bɛ sɔn ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ depuis a tala o yɔrɔ la ka fɔ muso ti kɔrɔya cɛ ma rasulu y'an ba Khadija furu waati min a si kun bɛ san 25 ba Khadija kun bɛ san 40 hakili la san 25 n'i y'o bɔ 40 na 40 tɔ bɛ to san 15 ye o b'a yira san 10 ani san 5 o kun bɛ ani a furumuso Sayida Khadija cɛ Sayidatu Khadija yɛrɛ y'a ɲini a fɛ sa ale ko a rasulu ma mafilɛ ni ye a musoyatigi ka kuma jateminɛ ko nin ye kenzu de haza kenzu ko kira ye sanu de ko mɔgɔ ti kɔn ala ale ɲɛ o y'a sɔrɔ wahayu nana jigin a kan ale y'a ka kiraya dɔn min kɛ o kuma olu ka jan kosɛbɛ parce que Jibrila nana ma don fɔlɔ min na o y'a sɔrɔ a bɛ an ba Khadija ka so kɔnɔ bon kuma min na Jibrila nana ma a kirinna parce que a kuma o ɲɔgɔnna ye fɔlɔ a ye Jibrila jɔlen ye da la min kɛ a kirinna ye an ba Khadija ko ale bɛna dɔ sisan n'a sɔrɔ a ɲɛ bɛ fɛn min na nin ye ni jinɛ sitana don wali n'a sɔrɔ mɛlɛkɛ don ni wahayu don k'ale bɛna o dɔn nin ye muso hakilima ye dɛ a y'o kɛ ni plan jumɛn ye a ye a ka misɔrɔ bɔ a kun na parce que jinɛ sitana ale bɛ muso kusintan kanu kojugu o de la an balakaw a y'a hakili to kunkolo datugu la dɛ kunkolo dayɛlɛlen de ka di jinɛ sitana ye wa kanat qablahu mutazawwijatan bi abi hala wa kad mata walahu waladun minha ismuhu Halatu ako yani an ba Khadija ka abola an ba Khadija a kun furulen do abi Halata ma Halata fa kɔnɔ yani a rasulu ka furu in cɛ o de fatula o fatula ka sɔrɔ o den kelen b'a bolo ni denw tɔgɔ ye Halatu o de la ko wa kanati qablahu mutazawwijatan bi abi Halata wa kad mata walahu waladun minha ismuhu Halatu ko yani a rasulu ka furu in cɛ a kun bɛ furu dɔ kɔnɔ kɔrɔlen mais Abu Halata a kun furulen do o fa ma o nana fatu ka sɔrɔ den kelen dɔrɔn de b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Halatu ye ko wa kad akamat ma'a rasul sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan wa lam yatazawwaj ghayraha hatta tufiyat rasulu kishin neme bayan an ba Khadija sigila kun fo san 25 san 25 kɔfɛ o nana fatu an ba Khadija tu fatula ka sɔrɔ a ye san 25 sigi kɛ ka kafo a rasulu ma a rasulu kishin neme bayan a ma sɔn fiyewu ka muso wɛrɛ fara an ba Khadija kan fo kuma min na a nana fatu ka sababu kɛ a kun y'a faamu kojugu a kun y'a ladon cogo min na ala ka latigɛ borila o kan rasulu kisi nɛmɛ ba a ma muso wɛrɛ furu ka fara an ba Khadija kan fo o nana fatu kuma min sinon a y'a ɲini ala fɛ a ti dɔ wɛrɛ fara a kan an ba Khadija o b'a yira a ye san 25 a bɛ fatu waati min o b'a yira a rasulu kun bɛ san 50 de la ka sababu kɛ a sigila a rasulu kun k'a to san 25
anana fatu kasoro ay sam muganduru sigi fana ke rasuluku fatulen ko fa asarla ka furuke muso garaw la sisa amma so ka furu nyogon gere ta folo fo amba kadija fatulen ko fa alhamdulillah rabbil alamin ala khani sababa be o fatula kuma mina asarla ka dogreta ni haka kiti kureshu ni nyogonche hukumuhu bayna quraishin fi wadi al-hajar al-aswad arjine farado be ubafo bako ajarul aswa osigilla kuma mina al-khaban na sanuya tukuni ka bojo to koreina ajolibna kurakura ka erefe o kurakura li seve kabla baw no islame kureshi kaw mangankaw oluku nana kitila kiti jumendo kiti ku nyagamina obulu hajarul aswadu dawrala no e arjina ere yorodo o bola arjina kono kana bon oluku fana o dalla jone bina da sabla ko ni mo mi adda aboya beto tigika kabla no fe foka ta ke mi o tigika kabla deun anu ko o kana na waso kabla tawla o ku diga se kabbe adda bagaka nonongo olubada kabla ngo olubada kiti nana nyagami ubolo utada ubaket komi ako fi kamsati wa salasina min umrihi hadamati quraish al-ka'aba wa jaddadat bina'aha rasulu kishin neme baye asam bisaban durula quraishu nana al-khabachi ka joli krokraya ka fo bina jo kroy ka bo jotugo koroyna ka jo ka sanu yatukuni ala ka yamar yakon momina wuna no kesa o bara damnane ayre jeyogana ufe wa sharaka mahum sallallahu alaihi wasallam fi binaiha kira yare dona kureshu fe al-kaban jolila aya bara nyonga be kufe ya isa rasul kishinna way alkoni abeti dorom kira folon kira laban ni chewo cheila de gafe ay kishila kaba mate memse ga fo kabala dige ase adana ibe dode kana ibaka tabiya don sadrum kishila ako afarala uka al-khaba jolla ka barake ni kureshiwe al-khaba kurakuralla wa kana yahmilu al-hijarata ma'a ashraf al-quraish wa ma'ahu ammuhu al-abbas ayrab me farata kaka fo kureshuga ma bauma kaka fo mo korotaloma ayrab farata kanada abe sojola ufe kaka fo abinake abasuma abasu yere fana kume baraina rasulu fe kaka fo kureshuma al-kaba jolu kurakuralla kiti de nana nyagami ubolo kuma mina asala hajarul aswadi dalima kama ale arjina yorodo ale fara imbola arjina kono kana do al-khabala bo o da yorode ude fonyo yala jone bina da kasababu ke ni mo mi adda dron e kala boya tigide o to de bina waso tawla ane hajarul aswadu da ko ane asiki porque o kabwala o kunyagamina utada ubina ketgomi utola o kitula sa make ja make di waqtala fat quraishun fi man yada al-hajar al-aswa makanahu summa itafaqu ala an yakuna al-hakam awwala dakil min al-masjid kiti nyagamina uma parce que ushima be adal kaminge unana to misri kono sa ko bo kuma emi assistant kuma antira be adabaka kelena ansiglen flayorom no sisa ni mogo min nana bo anga do ma okada okoro otigi gasge bala ye kiti esa ina fa anyanga mina kodola nyamgo ya kodola wali kiti dola ambo la anko bo anga tuta ni mogo min dola sasa anga do ma kureshu nana ni mbenganta uni yokonche wa asro ufongo yala hajarul aswadi blalla abla yorola kan kada yoromin uye kitike koni mogo folo min dona anka sasa misri kono de ko tiki kada anga jewo kada asanta saka bekelenga fakena awala dakhil rasulullah fa farahati quraish bihi wa qalu aradina bil amin Allahu akbar muhammadul amin wala tsogoda ko muhammadul amin wa jamuke wala sa ko muhammad al amin mi dana ya mai quraish ko ni mogo min dula sasa ko kada ala tola ka masala mogo folo min nana do kala rasul faray o kala mustafa sallallahu alaihi wasallam
uko alhamdulillahi rabbil alamin bennu so jala sabla ukalla yilingu yemide o yara de ne sabla ubaka dana ya don ubado mabado ubado mogomindo olu yara kumeka lanyini minga dare ala kitira la oshina kana bo ukam nisiri konati ala masay sa malma ke malma muso son ala e don ibe lafiya ame bato ke ame la hala ke ama kanyere hal njia be fara la nyonga ka bato ke afoyti se alama ti foy fara ala ka masaya ka wani njia be jana ka kota ati foy bo aka masala don ibe fen feke iba kire ika dayro la bayenda wala nga son ala ede ay ala ka kabako laje akala me mingala chide mbay mingala rasul sallallahu alaihi wasallam aka tariku ay tariku iname aka hakili do afe aka barake nay aka do kira ku e joy aka soro ka ala dege afe naw ma don aw bala dege afe tikoti wala nuso jala uko anjena kada anjena ni dana mo ko aradina bil amin kureshu benno so jala u farfonna ko anyana ko me ayala ja rasulubna hikma ko minge rasulubna ma bayaminge rasulubna sadir keleyaminge abna ala dana yaminge bela jelenga alame rasulu yaminge ajarul aswadula fawado ala ajara fi ridain wa talaba min quraish wa talaba min kulli ra'is quraish an yumsika bi tarafi min ar-ridai summa amarahum bi rafi'ihi. Allahu akbar rasulu kishin nama hikmatu bidoda akobo ayaka dangana bo ayo da ka hajarul aswatu daka ayo da aka dangana ka kasoro ka kureshu ga nyemo kuntigi wele ko bekana jala mugu kunta ko bekana dangana yen kunta ubena na kanata ko beka mineliki takuna de beata mine kataka na utala sa dayoro la minge falamma wasalu bihi ila mawdihi akazahu ar-rasul biyadihi wa wada'ahu biyadihi al-sharifa ya rasuluka hikma yasa ko shitna waso shilanna ega kabla mogotna fo kaun yata ninga kabla mogotna fo ko nunu yata nunu na waso na ambe da yata nyoko ni hikmate ni kodonte ni tseka famda uya famu ko rasulu kada parce que lu jena ko ni mogo min dona ko tiki kada na ku ngadae ni boyanyin na do abseka fo ka kele mada ka tokota na ko me amu kede kira mu kede malma muso kira shina ka minga aka dangana boko feze ka hajarul aswadu da o sanfe kasoro ka fo kureshu ga nyemo ma ko beka ta kunta angatara adayorola beita kunta ki jija itala mamina una na sabla yorola sisan rasulu yera ya tanabulu barkamai wa do aho biya de hel sharifa ninga abla na bulu barkamai wa sura kumbu bulu usele adayorola ale yera de atta sisan ka da adayorola donc shiti waso sila bede ada bekra asababu ye rasulu de nke kishin ne mabaye fazala al khilaf bihikmihi wa ta'ajjabat quraish min quwwati fikrihi ako ku fongo na wuli ni kira ka kitini fongo foi make bele shitse ga waso shila bede ajaro aswadu da maku de kabako yara kira ka hakli mana ya na ka tangashi na ka miri anaka miri boya na ka takashi kolowele yade ku de kabako alola ayena hakli soro togodi akana nyina ka foko kira folodo akana nyina ka foko kira labando ale dala davem be kama kana davem be bo dibila ku bla yelena wa davem be dala ale kanu kama fa ni davem idala kira kanu de kama ala ko ale kanu magado ale terido kaliluhu wa habibu nabla ibrahima ko ye ala teride ma rasulu na dani muye rasulu tay khalilu wa habibu kanu magani teri ibse ga ko ke kanu magay tse ko ke teride mogami na ko kadiye ibe fendo ka ita ka ale teri parce que kanu yere kono ya danesa ni mogo ko jali dron ka kanu bila ibe fen beke akoso on vle dien la bomina akela rasulu kanu de koso wala kacha aka wala kaka ambela jelenga soli jidi aka anaso dungoga anaka sahabao ani mami ya labato fogata sik kiyama duma surtout kalu min fle no e mawli kalu bayni ka soli chayaka o baraji kabu kusabe o daraja kabu kusabe abangina nin kalu indela ame kalu bade kono de kira bangina ina akleta anifla abiki seze kana
shimanya na biki sasa kana o da yambla ka ka tariku fo ka sababu ke ne alay juma gara irana hakilla otike obeke ka soro bangeli ngela kaba bokome anga sigi beke juma o juma bita juma do en bena kira bangeli ma ola ya la yinesa ka bita ke rasulu ka tariku ka ni ala ka jen o de bisigi ko bela janenga ni video in partager ka kala ka video in suite ka lame pour que iyere nyugona chama pour que islamé bela janenga bo rasulu ka tariku kalama nimi were ba do mo so lu to ka jidi nimi were ta do lu ka do parce que hakilla jigi de do mo goti hakilla jigi dabla ka foku ba do ne o fala rasulu ma qur'ana kono allah subhanahu wa ta'ala ako fazakir fa ina zikra tanfa'ul mu'minin ko muhammadu hakilla jigi ke ana sahaba tu yere ma ku ba do ne ana mu'minu tu yere ma ku ba do ne to yiku hakilla jigi o yere ka don tawla hal ni aw ba do ama hakilla jigi alade pour que hakili kana nyina ko wala yaw hakili to ula mi fana ta do absa ke beta do do be olu ta do olu tikira ka tar ku yera do fiefio sabla fal man cha mawludi kenon ka ble wala ubna famu ni video sugu nununa nga obekani chesri jumenye obekani partager kelo ka chesri de na ma partager utaye de da mani na ofe alni ekilempe ni yayi a partager mo folo mina ye mani ne fe ika partager e folo mina video inso a partager jam bekaye ika baradi basoro fana ala khani sababa be kira bangeli kalo yo horoma kama amo yine awfe wala mete menanga wala dai mamina akelo togola sa kuroshu na kabako ya ala kabako ya la mimbo ya na kusebe nasha'atuhu sallallahu alaihi wasallam karaga sindile era kishin neme bai ishahara sallallahu alaihi wasallam baina qaumihi bi jami'il qisal al mahmuda kasidik wal amana wal hilm wal haya wat tawadu hatta laqabu bil amin rasulu kishin neme bai asindila to ko di dem sanya kono ama chenike chenko majiga kono rasulu ka sindilla atoko bangina ni tabia bawe ni tabia nyumawe ni tabia tandonewe rasulu bangina otoko la ka koroyati atandolendo bebe ka kanu bebe ka atoko nyuma ko chentigidu dana ya mado ijija ikakete malma ke malma muso rasulu ladigi ako rasulu donani muye ker sidiki ba fo chenfo mami niti chenfo ala kan kishi ngalon tingala made adonani chenfo de adonani danaya de adonani muyunde adonani maloyaye adonani majigi kira donani mbe fo unana jamuke ko al amin hatta laqabuhu al amin telma ke jogo bedda falala unana jamu yerda sako muhammadul amin ko kira danaya ma muhammadul amin danaya mo a jamu kela ode wala ko emi danaya mo kuno ni ku efen kalfa fe to mina ikmeta soroti foti bwala wa yadi mina de abe segi manoe yadi togo mina de abe segi ma otogola alna kadi ibe tagama shembla la ibna so togo kileno rasul de ko yode atayile mefiu koroko dana ma ko angala diga jogo fe bela jelenga tarku nunu name ka do kira ku femi dave un chela jina una dama do na nyoko madade wa nyoko tsada ode kirade ko akungela wakena kaumuhu wa ashiratuhu uhibuna wa hubban azima wa yahtaramuna ihtiraman zaida akumaga fasudun chela akajama kulu chela ukuma kanu kubban azima kanu belebelela akajama ku ya kanu koju wa epi ukuma boya yere danela boya minni boya ta kofele ihtiraman zaida boya jidilena aka ashiratu kone no ya ka fasu jamae no ya ka jama kulu ye wa kan ka boya dambela rasulu kishin neme bay وقد حفظه الله من صغره من اعمال الجاهليه فلم يشرب خمرا ولم يسجد للصنم رسول kishin neme bay Allah subhanahu wa ta'ala ya tanga mun su sigare tabina ka demsenya kono kana kasawu ga dobe olu ka demsenya olu so ko ke chen ko la olu so ko ke mana ko la ko fa ubna tubi o adama den dawbe me o make rasulu talade depuis rasulu demsenna ma sindi de ala kana Allah subhanahu wa ta'ala ya latanga chen ko matonda dusula ama chen ko ke ala ya kishi ka tanga ka blaka hirsu kono ama jahiliya barashike ama sujudu bi boli ama bolison ama glomi abada ashikono rasulu kishi neme bay
ko kabina demsen nama fo kana nabi ya dama Allah subhanahu wa ta'ala ya latan o togola ka kishi kabo jahilu ka barama alam yashrab khamra wa lam yasjud li sanam ama glomi ama sujudu bi boli ama boli batu fle ale durumi kon ti ya fade inna Allah la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha alati ya fa durumi foiko mi flan ga fu durumi ati ya fa ko da ma be ya fa durumi ko min ga dai ma ati ya fa flan ga fula ma fiu mo me bolu son kala kala ti ya fa o ma me durumi ni oti oye kabsira ya fa o ma mo gola mo min fana e ajada mo ka dai be ya fa o tama alaka an kanu alaka ya fa amma alaka ando kira ka sugona dongon ijahi mustafa ako ama bolison ama glomi ako wa akramahu Allah qabla an-nubuwwa bi mu'jizatin dallati ala izami mustaqbalati ako Allah subhanahu wa ta'ala ay kirayin bunya ka kira bunya ni karama dai kasoro nabi nyuya yere mana folo yere kasoro amake kirai amake chide amake nabi mai ala ya bunya ni mu'jiza jume mo ko kenko to tise ka ko mingere ale kumoke ala ya bunya no luye kasoro ayere ma chifolo ko mo ko kenko mi uye yirali ke kira ka bunya ka do na tawla dem sanya kono akume kabako do kerai kabako mi ayira la hala beka ko ne dondo mo ban na toy wati nata mo ba ko yenene kala rasulullah de malmake malmonso yakil to tar kun na de ikana nyina non ko sho ako min ha taskhiru al ghamama lahu fi safrat al saniya ila sham ako aka mujiza o doy jume kasoro kiraya mana mafiu kabanogo kume tagama sanfe ala ku kabanogo kola ni klebe bo akuna yoromi kabanogo be yala kani joani kleche kle kana soro o kera do nyume de ba ka tagama flana kata shami jamana ka an kutu muso kadija tubulu oni akabara de takato shami jago ko so no e mai saratu Allahu akbar ako depe o don ko rasulu kishin na mabaye wa so kiraya mana mo samuganduru de boko depo wati de ko kishin na mabaye de rasulu ka mujiza kera o wati mujiza mi yayira jati ko ne dono mabana toy ko ne chiden labana toy o mo ko ko doy mi de o flenne kabano ko mi yala kuna akataka maflana atato shami kadija tuka jagola o e doy o e mujiza doy o kera rasulu kishin nemebe ay hayatuhu qabla risalati kira ganyene maya yani kiraya ce yana ka cilice hina ma karaba 40 min umrihi ahabba al-ibtiada min an-nasi wal ibada ahabba al-ibtiada anin nas wal ibada وقد اختار لعبادته غار إيراي وهو جبل على طريق مكة الحمد لله رب العالمين رسول كشد نمباي مارو ولدا انغاجان مدالنا من سكا aka kira ya kono na usorobi sababu ke waladabna jayan kuju nalaye shini kena dama kasigi gore no yanye ukira juma gare sawo ukira domi sawo an wani mina anjija atarku tokon nase ngam madala ne atarku kajja sika sebile amna ni yoro info kabita blay ni ala kajjen bela jerangi haklito ala amna domingo na sasa ngala yana kan nabi ma yace ako kuma minan nabi ma ya wati suru yala no ye sambina ni ashi suru ale sambina na sabla kira dilama sambina dafale tew ashi suru ale sambina ni ay yoro jaya kanu kabo mogola ay mabo adama dewna pew kata batola ala bato koso ma ay yoro jumen kerangare akabato kero e o ye garu hirai kulwole ayo de kerangare akabatola atara kalwa ke ala bato kama ni asura make kira e folo de kira ya suru yale ema ko heina ma kharaba min 40 mamina suru yala sambinanina ahabal ibtiada anin nasi ayro jan kanu kabo mogoma kasoro kata ala batula ayro men kerengere waqtara gara irai ay hirai kuru de kerengere ko kaka batu ke nito do e kulumi nabe mangasrala heji tagalaw olu yaye ala ka no yaye rawe ala ka ke ala ya buya kama ka ke kaloba en horoma kama ka heji tagal no ya ane al salama be anga tanya da
cheba inda yoroka anga tanya da ka duguka anga tanya da alkhabaka alaka suka alaka no an islam be bido horoma kam ko niti kulu indo garo ira ko kuludo akulu be mangan sira de la mangan takalo ko mbado me unzala hijira lu bado ango ni akala sabe fena me alama yel no ya yen folo ame do nyine befe laje baka be islam befe laka do ke be alaka no ya ne au be ako o kulube mangan sira de la kira yo yoro kera ko kaka ala batore ay yoro je ka bo mogola ata kalwa doye abe batoke wa kana ya'kuzu ma'ahu zadahu wa iza faraga raja ila zawjatihi al-sayyida khadija fa ya'kuzu ghayrahu ay kera ngere batoke yoro me atakato akumita na ka zadu ya bulu no israfana na taran dumuni ya bulu abaka ala batoke hatina so ni dumuni bana kuma mi abe segi kana furu musoma abe segi kana furu nyogoma no sayyidatul khadija an kuntu muso khadija abna o ma abna dumuni gereta abe segi tuguni kata do kalwa ina tuguni ala batu doron ayi rakile ya kala boyle kala batu de kala jada ne kira fulon kala labane ayi gleki boka bla kala nyini emi wala neti foyi nere mi fana neti foyi anga ka munge anga ka son hakilla de ne kira na minuma jian bedal min kama o yire nyangara kata kulula ka kalwa udu alaye ngoso aka alaka chesuru yosoro ngoso aka alaka kanuto dafa emi anine ella jelkela anine nemi meka akalaye ka lakaliye ka tarikul lakaliye anga ka mune ga sisa ninga ka anson hakilla de anga ka anse koninki la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha ala tinishi klifuya iseko sanfe iseko emi ala batola okay iseko emi sarakatu bola okay fandawe okay yatimewe okay dese bagato okay muso chesa bagato unyejiche slama unyejiche yatime unyejiche fandawe unyejiche ise nafla selemi okay ema edongo do net salia ka fawo ngaka soli chaya ninkaloina ube ala batode ka kishin neme chama njiri kiraka sa ka bangeli o kalo dele wala ni dumuni kumbana akume segi kana afuru nyogon sayda khadija ma abna dumuni gerata wa kana yata'abbadu ala dini jaddihi ibrahima min asharati ayami ila shahr ako akume batoke ayara moke ibrahima ka dine kan no e dine klele no islamia dine kelenye atode dafala ka de kira madrum islamia be dafala ka de rasuluma kasoro islamia kelemi nguma ayara moke bulu kelene akume ka batoke o kelene ka garo irai kono ni ay kletan wal kalokele min ashrati ayami ila shahri kadam ne kletan kata kalola ayo deke ala batula kulo kono kasura make kiraye folo alhamdulillah ala khani sababa be nimbekela kasura make nabi nyuma ba akan nabi maya o ko madala na mina se o mabi begi hakli tonna ni aka bangeli asindili Allah moni ayraka tagama anaka jago ana furli sayda khadija ma kuma konna kana bela jelengi hakli munumuna kono ay hakli jagaba kono kay miriki tangashi afone rasulu ye akatar ku ye baraka ne ay ika hakli launta akon ni Allah subhanahu wa ta'ala yasigi waran no ya anye shinin kena ya badena nene aw amesigi tuguni kado rasulu ka tariku kono alsa halno make watina tawla ne ala ya latike ame do aka tariku kono no e chideyan sele ama ashida fale sambina ne chila kana nusojal kama nazira wa bashira chila kana mogo sozra jahannama kula kana mogo la nusoja arjina kula nimiwe islamiyya di adito kula kolula nusoja arjina bolunye arjina mi darul kuldi no e dumeli soy iti bo akono fioni dona lagam ko jugu kelaw chen kelaw bu son kelaw ko lu baga ko lu sonzara jahannama konye ngoso kabo ala jahannama mi ni aka jugu ko ka tasi jugu ya dana ko lu baga nazira wa bashira ngoso olu kabo ka chenu na kasigi kana alam ala kan bela jeren kana ko Allah subhanahu wa ta'ala ka tubi dayel lelo aka join sangane wati durumiti boya yafa male kala be durumi bay yafa iba fa durumi misani
mais tubi sharti ye jumɛn k'i tɛ segin a ko ma bilen dɛ. E bɔra ko la e ko k'i ti ko in na bilen k'e tubi la sini e tilala ka ye o la wala e bɛ tila k'o kɛ o ti tubi sharti ye dɛ. tubi sharti ye min ye an la yauda ila zanbin fima bakiya min umri, ko ni ma ya i tubi la dɛ i ti se k'a ko ma bilen fiyewu i si tɔ kɔnɔ i b'i si tɔ bɛɛ kɛ e tubi la ka bɔ ko min kɔnɔ na i kana segin o ma bilen, k'o ye tubi sharti de. n'o kɛra ala b'i ka tubi minɛ n'o tɛ ala ka tubi dayɛlɛlen don sanga ni waati tubi ɲininaw ye kɔni o la a kana saliya a ye tubi ka taa ala ma sanga ni waati. ayuhal mu'minina tubu ila allahi jami'an ayuhal mu'minuna, ya aw silamɛw a ye tubi kuma bɛɛ ka taa ala ma. ala ye tubi masa de, ala ye yafa masa fana de, ala ka yafa ne ni aw ma. o la an kun bɛ arasulu kisi nɛmɛba ye an bɛ dala cɛ min kanu kama an kun b'a ka tariku kɔnɔ bi sɔgɔmada in na o kɛra bi sigi ye. an y'a ɲini ala fɛ ko n'ala ye bi yira an na an bɛna sigi ka ɲɔgɔn baro ɲɔgɔn ye, ka ɲɔgɔn waju an ka dɔntaw la, an ka garibuya dɔntaw la. bon o sigi ala sɔnna k'o latigɛ an ye, an filɛ o kɛnɛ kan. an b'a ɲini a fɛ fana a ka sigi wɛrɛ nɔgɔya an ye tuguni. halisa an bɛ ala deli an tɛ ɲinɛ dɛ, ka juma wɛrɛ fana yira an na tuguni. n'o kɛra min ye an n'o lase aw ma. an bɛ bɔ ni wajulukanw ye, an bɛ bɔ ni fayidaw ye. n'aw ye min sɔrɔ sigiw kɔnɔna na a k'o lajɛ ka baara kɛ n'olu ye k'o minɛ ni sɛbɛ ye. o la an b'a ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ masa min ye bi sigi nɔgɔya an ye kɛnɛya la a ka sigi wɛrɛ nɔgɔya an ye kɛnɛya kelenw kɔnɔna na. k'a fɔ aw ye k'a fɔ an kun bɛ tariku kɔnɔ a nana jɔ yɔrɔ jumɛn. rasulu kisi nɛmɛ bɛ kuma min na a surunyara san 40 a ye bato kɛrɛnkɛrɛn k'i mabɔ adamadenw na ka taa ala bato kɛ ka sɔrɔ a ma kɛ kira ye fɔlɔ, a ma kɛ naɲumanyaba. a taara yɔrɔ jumɛn kɛrɛnkɛrɛn a ka bato la o ye garu hira de, n'o ye kuluba dɔ ye. kulu in bɛ makan sira la. a taara yen a bɛ don kɔnɔ a b'a ka ala bato kɛ ka daminɛ tile 10 ka taa kalo 1. ni dumuni dɛsɛla a bɛna an ba kadija, an kuntigimuso kadija ma a bɛna dumuni gɛrɛ ta ka segin. ni dumuni bana a bɛna dumuni gɛrɛ minɛ ka segin. a ye bato kɛ o cogo la ka sɔrɔ kiraya ma n'a ma. kiraya bɛna a ma san 40 o b'a yira an sela o ma. a kan ka daminɛ o la sisan. nabiɲuman nalen a ma a nana baara jumɛnw kɛ. kuresiw magangaw y'a juguya cogo di, u ye mun k'a la, u ye mun ni mun k'a la. a ka kiraya in kɔnɔ a ye gwɛlɛya jumɛn ye, a ye sɛgɛ minw kɛ. don wɛrɛ ta n'ala ye sigi nɔgɔya ye an b'a daminɛ olu la. rasulu a sɛgɛnna dɛ, a ye fɛn bɛɛ kɛ diinɛ in kɔnɔ mɔgɔ sɔn an k'a minɛ. diinɛ jisumalama 2 an bolo ni a y'a tasuma kami minɛ di ka fɛn bɛɛ kɛ pour que ale mandenw ka lafiya diinɛ in kɔnɔ. silamɛya filɛ o kɔrɔtali kelen de la. al islam yu'la wala ya'lu alayhi. silamɛya bɛ kɔrɔta ka taa sa foyi tɛ kɔrɔta sanfɛ. ala b'a kɔlɔsi, ala b'a latanga. ko nabi ɲuman tɛ ci bilen dɛ, wa kira tɛ ci bilen. nka dɔnnibagaw bɛ yen, dɔnnibaga minnu ye kiraw tiɲɛtabagaw ye. al ulama'u warasatul anbiya ye. dɔnnibagaw de bɛna ɲɛfɔ sa mɔgɔw ye nin ka ɲi nin man ɲi. olu de bɛ kira jɔyɔrɔ la, olu de bɛ nabi ɲumanw place la. sabula a fɔra ko dɔnnibagaw ye kiraw tiɲɛtabagaw ye. mais k'u m'u tiɲɛ ta wari la dɛ, ko nafolo ko tɛ dɛ. k'u m'u tiɲɛ ta sanu na, u m'u tiɲɛ ta étage la, u m'u tiɲɛ ta foyi la. u y'u tiɲɛ ta min na o ye dɔnni de ye. o b'a yira dɔnnibaga dɔrɔn o ye nabi ɲumanw tiɲɛtabaga ye. komi sisan ta kɛra seko de. ni se tɛ min ye bi mɔgɔw t'o tigi jate. ni tɛ ka yala voituriw kɔnɔ, ni tɛ ka yala mobiliw kɔnɔ, ni tɛ si étagew sanfɛ, ni so ɲɛnamaw t'i bolo, u t'e jate dɔnnibaga ye k'a sɔrɔ o ma ɲini dɛ. min fɔla de ko dɔnnibagaw ye kiraw tiɲɛtabaga ye, k'u m'u tiɲɛ ta sanu na, u m'u tiɲɛ ta nafolo la dɛ. u y'u tiɲɛ ta fɛn min na o ye dɔnni ye. m'a fɔ ko dɔnnibaga tɛ nafolo sɔrɔ dɛ, m'a fɔ dɔnnibaga tɛ étage jɔ, m'a fɔ dɔnnibaga tɛ don voiture kɔnɔ. ayi, kuma kɔrɔ ye min ye, dɔnnibaga minnu bɛ voiture kɔnɔ ani dɔnnibaga minnu dalen don bɔgɔsonin kɔnɔ dɛ, a bɛɛ de ye nabi ɲumanw tiɲɛtabagaw ye ala bolo. a bɛɛ ye kelen ye. mais bi mɔgɔw de kelen don ka a kɛ minnu bɛ yen ni olu ti yala mobiliw kɔnɔ, olu jatilen tɛ u fɛ dɔnnibaga ye. u ye bi dɔnnibagaya kɛ seko ye, ka kɛ nafoloko ye, k'a kɛ ko jamatiko ye. o tɛ. dɔnni bɛ se ka kɛ cɛ dɔ la ka sɔrɔ se tɛ a ye. a jateminɛ rasulu kisi nɛmɛ b'a ye, ale yɛrɛ jɛnna ni fagantanya ye. bon o dɔnnibaga kelen kelenw bɛ dugukolo kan fana minnu jɛnnen don n'a ye, u bɛ se k'a sɔrɔ koyi.
asroli la hala bebu bulu me ko de ko ayi ku be kira jogo dota ku be kira ka sunana batu no muyi ka idahiri men soro doron ki da ala batola ka je étage ko ka je mobile ko ka je dian fembo ko mais olu de kiraw tienta bagaw yele kitiw de be nyino olu fe anga la halaw be nyino olu fe olu le bam blasira ka ala yirana ka kira yirana sunan nabi man ti chama bilo kira tichi bile ay dugolo ka bana kira folo ni kira lawa nabi maya ko ne o datugula kira ya datugula o tikeble kira gere tina bile dai nabi man tina bile dai kira folo ni kira laban ko fe abada donc la a totura don bagaw ko ne don bagaw ko ti bandu ko ka abada dobe ta dobena dobita ka do yere soro wala fo ka ta jawul islam ya be korota sa fone mo mi bansa na ta tika fo ay tseko fo abe fo fambe abe fo radio la abe fo tele la abe fo fambe islam ya koni abe ka nyofo sa de fone mo mi bama ni du bama ni misado da sababu ka jiyan di toro da jiyan ku dagala ka suru ko jugu ku dagala ka suru fami ni abe ban o kone o bana ka ban parce que abe tagade jiyan be vitesse yere la to ma a jatimina ki malma ke malma musa jatimina jiyan be telia mina yere kan ka dodo ala isoro wati akunti taw wati ku nga janyo kona mais sisa iba me dron ko ni sela iba me mawlidi sela iba me sel sela iba me sungalo sela iba me kurgusi sela yere de ba me mete nzela ebe ni soja obela kasoro be ka bo shidela ma be adama de be ni soja ko ni menale kasoro o mi menale de o de be ka bo shila atodo dobe ka bo shila atodo ati o amako tola de fo femme menale de ro kana de ro kasedro ale koke wala mayne ala fe masami bisigi no gaay akasigi chama no gaay ka ful kirengere an laje bagawi malikono ani malikoka fenfe lolu ban laje mo lisela amushaka ko be amayne ala fe alaka mawli mushaka ko no gaaya alaka no gaaya na bela jene ka duwo ke ka duwo nyina o fe shi ani kene ala ko dama labanyuma ala ko dama shi mayne asela ka ba femin totora clé ka ba o kon sela sa fem bola kalula kabo sana kabo semenna karato to ko clé dama o sela ka ba anga duwo ke ngoy ala ka to ira an kenena na kala duwo mu'mina ka kono ala ko mina ani alislame bema kange rasulu somo gaay jannatul firdaus kono ala ko duwo nyina o fe ka duwo ke awi ala ka juma gara irana akana nyine ka video nunu lataga ayere limalawmo adana ya mo ateruma abu partager ku didi oluma pour que mo chamanga nafala ika baraji do soro wala amba fo wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh